Ambalma julba jabarani fleba wanga folini tanuni ambo tagadi aw bela jilema aw ni nyankuma aw bismillah ka kuna fundi sebe wala kalli keneka lemana biye tarata ye septembre kalo tile 17 samba flani muwa ani fla o kuma ansigira keneka mi ko gafe wala kalli keneka nye la dala jimuka mi na bisigi aw ye dongodo ka tandene fokana se juma doyama ne kan ko to mana temene sanga bisaba foka se kan tawma lemana o gafe men be sebe ambalma kuna fundi law fe ambe ye keneka ka se ka bama yelema bamanan kana bela jile be se ka famia soro jamana kuna foni ana tabula chogomina o kuma lamene do radio joliba fana sanfɛ bamako yanno segu kaw fe minu fana be kan lame bololo sanfɛ amba bela jile foka awali mando amba fayna danse gafe o keneka lemana o gafe minu bambolo korobi le soir de Bamako bala Nouvel Horizon bianno fokata se ekoma ni kuna fondi sebe nu bakurumba ula soir de Bamako yi kanto ka foko muna minyanga député wiye no CNT député wiye ko muna uda de nendo krengereni ala kuba flabe bi mimbe gouvernement no fe engrais ko ani ministre so mimbe no be lakana kuna ajalla ka fo na folo do tunna ino muna CNT barakela uda de nendo akola o yingali amina ndado ala 600 bamanti jekulu minumbe no kama ko jenim ko aleye wele da kambla dugutigi minumbe ni aywa olube gurma konala dire kaw feeno o ka se ka nyogonye ko ni minafo bamanti jekulu minu fleno ye jenim ka se ka sharia ko sigi ni dugu ko fole nuna le soir de Bamako ye kuma fo minye imam Mahmoud Diko ale bora ka kuma kokura ka bora makun konala ayi kanto ka foko kabi utukalo tile 18 samba flani mugan wati mina Ibrahim Bokar Keita ka fanga bina imam Mahmoud Diko yi kanto ko ka ta wodo fo ka sebila kalema mashik manyoya kerengereni ala Francika dendo mini o alebi do fe janfala ka nyeshin jamana ima imam Mahmoud Diko yo kuma fo soir de Bamako konala mina lakali awi sisa Mimi Nouvel Horizon ye ale kumana aka bakurumba wala ako jere do bolodali do CDAO nyemogo fe New York jamana konala jala ka fo septembre kalon yere banto de do ko Mali kuma ani la Guinée Conakry olu kon nga kuma de be tabali sanfɛ kuma kon chale do kosebe ambi domne ko binga jere yere bina ke aywa Nations Unies ale ka jere biolofla ani woloflana yani o che jere mina ke yano de che ngama chama biki yere nyinga kunjumena CDAO jamana nyemogo yu ka jere bo farafina ya fo kata no ye New York ale dugu konala amina ndado la 600 mimi talike jekulu do be kama ko mouvement atem ale ko wale jugu do taraka nyeshi tomiyama wale jugu akira sawu yere préfet de cercle mbe tomiya ani yoroso fanfelawla ale ye hakilla do ta ani ka yira ka foko bolma fin minumbe no be boli ayoro ko folina ko uka bolli abe dansigi bikala ka damine nege kanye mugani fla kata se nege kanye duru ma temene sanga bisaba Nouvel Horizon yo kuma fo o mana boy les échos wele biano ale kumana ko gawo marala ajala ka fo fura ko gelia de kumbe kosebe kosani na no ye to furawi ko nga minusma nana do gawo ka jigi korode sabu minusma de kera sawi ka fura toni kele ani murumuru duru ka ota katana ye gawo ale konnala gawo ani menaka eko yo kuma fo mimi ni wati na ajala ka fo anga jamana de krengane la Bamako yanno e mana ko mauka don ka fo wale do be no anga dabla sabu avec sabu ka kololo nyeshi sigidaw de ma yoro ambi samia de la ni wati na jibika na fambela jilefe nga do ka bara bembe jibuli sira ka sega sira da onye ko yere de keme sabu ye bi ma chama de be menum be sigela mbe obulu ka so olubi ka firi e ko yo kuma fo amina alakali awo sisa on va damner face de cérémonie oui le soir de Bamako le manon soir de Bamako ko ayi ngalde ke ako muna conseil national de transition no CNT muna adade nedo kasawu ke bi ko ba flabe ko munumbe ni nam uma farati abisonga gouvernement ka kasajugu tu anofe kasa jugu inte dore ajalla ka fo kosa ina abi wati damado bo sisan kuma be sena ko ministre so flabe no
ministre so fila minnu bɛ yen ni kelen bɛ an ka lakanako kunna ministère de la sécurité et de la protection civile kelen bɛ yen o bɛ an ka ayiwa sɛnɛko ani togodala ko bɛɛ lajɛlen kunna ministre so fɔlɔ n'o ye sécurité ye a jala k'a fɔ ko nafolo dɔ kalifara ale la n'o ye sugubulon dɔ ye nafolo in a ma taa tayɔrɔ la min ye ministre so min bɛ an ka dugukolo ko n k'a fɔ sɛnɛko kunna yɔrɔ engrais ko kuma min bɛ sen na sisan o fana kuma cayalen don ale nɔfɛ jamanaw ni dossier ba fila in ni ministre ninnu hali n'a sɔrɔla u bɔra ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye jamanaw ko nka jamana cakɛda dɔ bɛ yen min bɛ se ka nin ko in jɛya jamanadenw ye maaw bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la cogo min na o de ye bi bi in na jamanaw mun na ko CNT conseil national de transition ma kofɔlen minnu b'a kɔnɔna la mun na u dadennen don bi ka kɛ ni nin wale fila in ye n'i ye jateminɛ kɛ jamana ministre fila in yɔrɔ o ko in kɛlen u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɔra ka ɲɛfɔliw kɛ a ɲɛfɔliw fɛn fɛn kɛlen jamanadenw ma se ka taa fani fan foyi sɔrɔ a ko la ministre dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ olu ka makofɔli dɔw bɔra ka olu jaabi misali la ministre min bɛ yen n'o bɛ an ka togodala koɲɛ kunna ani sɛnɛko yɔrɔ ale bɔra ka ɲɛfɔli caman kɛ engrais ko la k'a yɛrɛ jɛya nka jamanaw min ye collectif min bɛ yen n'o bɛ engrais di jamanadenw ma o bɔra ka kuma in k'a fɔ ko ministre ye kuma o kuma fɔ ko kuma ninnu ni sababa ma bɛn dossier min filɛ nin ye ni o fana bɛ ministère de la sécurité et de la protection civile kan n'a fɔra k'a fɔ ko sugubulon dɔ don sugubulon min ayiwa an bɛ hakɛ to ɲini k'aw fɛ a ma di a dicogo la ko kunnafoni sɛbɛn bɛ n'u kama ko 22 septembre yɔrɔ ale de bɔra ni kibaruya ye fɔlɔ k'a da jamanadenw tulo kan o kɔfɛ maaw ka sɔrɔ ka bɔ a kalama o la sa min ye kibaruya in ye limana a jala k'a fɔ sugubulon dɔ de don min ni ayiwa marché public don nka a kan ka taa sira minnu fɛ sariyaw de b'a la sariya minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ sugubulon kɔni dira wele de bɛ bila jamanadenw ma minnu bɛ se k'a baara kɛ ni e bɛ se k'a baara kɛ a na di i ma nka a na kɛ ko in a ma tɛmɛ o tɛmɛsiraw de fɛ o kɛra sariya sɔsɔ ye limana ni kuma in de bɛ maa caman da kɔnɔ bi n'i donna salon kɔnɔ n'i donna baarakɛyɔrɔw la a kuma bɛ bɛɛ lajɛlen da o de la bi bi in na yanni maaw ka to ɲininkali la k'a fɔ ayiwa jɔn de jo b'a la jɔn de jo t'a la an ka député minnu bɛ yen n'olu bɛ jamanadenw olu de ye jamanadenw ka kumada ye conseil national de transition munna u dadennen don u tɛ ka foyi fɔ nin ko in na a bɛ waati jan bɔ nka maa kelen min yɛrɛ bɛ yen n'o sera k'i da don a ko la nka ale kɔni ta kɛra ministre de lafasali ye o ye Adama Jara n'u kama Ben le cerveau yɛrɛwolo debout sur les remparts o ɲɛmɔgɔ don ale bɛ CNT kɔnɔna la a jirala k'a fɔ Ben le cerveau ale kɔni kumana ko in nka ale ye ministre kofɔlen n'o ye ministère de la sécurité ale y'a lafasa de nka yan'a ka se o yɔrɔ ma k'a lafasa walima k'a jalaki ni député y'u wele ministre kofɔlen ninnu ka t'u jɔ nin kuma bɛ sen na jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ta fɔ a la aw minnu y'a ministre so aw minnu b'a ko kunna a tɛ ɲɛfɔli kɛ nin ko in na n'o tɛ ni maa hakili b'a la jamanaw engrais feerela tɛ ko o kɛra nin cogoya la tan ministre kofɔlen min tun bɛ ale koɲɛ kunna a waati la ale welela k'a ɲininka jamanaw bɛɛ ye tiɲɛ dɔn o waati la CNT a sera sa u k'u pan ko kunna ka maaya kɛ ka nin ministre kofɔlen ninnu wele jamanaw k'u ɲininka nin ko in a bɛ dabolo jumɛn kan bi o de ye kunnafoni le soir de Bamako an ye min sɔrɔ a kɔnɔna la halisa soir de Bamako ka kunnafoni la a ko kabi utu kalo tile 18 fo ka n'a bila an bɛ don min na i ko bi Imam Mahmud Diko a bɔra makun kɔnɔ kokura jamanaw Imam Mahmud Diko y'i kanto k'a fɔ ko maa minnu sigalen don ale la k'a fɔ ko ale ni faransi bɛ jɛ jugu la ka ɲɛsin Mali jamana ma ko a ma kofɔlenw u k'a dɔn k'a fɔ ale bɛ mun fɔ u ye k'a daminɛ utu kalo la utukalo san 2020 ka n'a bila an bɛ don min na ko bi ko maa si tɛ faransi jamana kan ale ni maa min jɛra k'a fɔ k'u bɛ faso ka dantɛmɛ wɛrɛ ta ka ɲɛsin an ma Imam Mahmud Diko ye nin kuma fɔ k'a to Benin jamana de kan Benin min ni a jala k'a fɔ silamɛw ka jɛkuluba dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Union Islamique du Benin olu ka bureau o de tun bɛ ka sigi Benin jamana kan o de senfɛ min ye kunnafoni sira dɔ n'u k'a ma ko Canal 3 TV Benin ale de ye Imam Mahmud Diko wele kari tɛmɛnen septembre kalo tile 11 k'a ɲininka ayiwa min ye Mali jamana a taabolo la ani farafinna yɛrɛ tile biyanfan nin waatiw na gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ lakanakow la ani kumaɲɔgɔnya minnu bɛ sen na ani Imam Mahmud Diko yɛrɛ ka fɛla ye mun ye
aywa bamancha wali nu alla halawla imam Mahmoud Dicko ka jabu kera munye no ye M5 RFP nyama koronye limana ko a kumana folo kerenganya la Benin jamana kuntigi no ye Patrice Talon ako aye foli bade taganyeshi Patrice Talon ma waye Patrice Talon aya tan kosere ako Patrice Talon madu mamimbe ni aywa jamana kuntigi do minga kuma machan konga abe lameni ke wa akabara odekabu ako chere la ni farafina jamana nyemgo chamamba ke ni chugoina farafina be la hala mina bi ko farafina tina bla o la hala inkono ko ka fode kwale ni Patrice Talon ye nyogonye ko otato alebe ni kuma info konga ambi haketo ni ke awfe e mana konga Patrice Talon ye made ale munyala o ye ka fo aywa mado abi sikika mo lame wa akakuma mancha ko ni baro barabe no kanga ke limana ukabo ke ko Patrice Talon ale kon ba tanuka da oka mimi Imam Mahmoud Dicko ay kando fana ka fo kosaina ngunu kando be sena kwale Imam Mahmoud Dicko kani franci be jela wal makwani franci ani mawro be jela minu mbika wa bamba bembembe takanyeshi faso malima Imam Mahmoud Dicko ko mauka nyon famia te sa jamana kono na fora ka fo ini mauka hakila te kile ko ta yira ka fo ikone faso juwe ma chamambe ko hakila te kile ga ta yira ka fo ko aywa wede jamana juwe Imam Mahmoud Dicko ya yira ka fo minnu be ka kuma ka fo ko aleni franci be jela walma ani mawre be jela ka malik kele aywa Imam Mahmoud Dicko ko aywa ni ko ni o kuma fo abina fo ite ale ko ni doni note mami be nayi aywa mali furadama ka keleke wala sa jamana maracho bi se ga nye chugumina ko ale ka bara bena odima wa ko ni ay farafina yere bibi na farafina kemeka yere soro gelado konnala limana ko de nyemo luka maracho ay ni nyemo ma laje fujo ujo la ka jamana maracho ay nye krengere la politique maw minum be ni we fanga nyini limana nuka fanga nyini kembe fanga mana soro kaba obe mine jamana yere a jose mbele jile ko Imam Mahmoud Dicko ko ale ka kele bembe ndima no te ka fode ko mbe ma ko walma mbe ma juya Imam Mahmoud Dicko ko ale ka commencer o yoroma minu mbala bi ko ale ni jamana nyemo ti nyonfe u filendo sabu bibi na ale be wuli ka job mina dogola jamana be se ka deme jamana be se ka lafiya chugumina Imam Mahmoud Dicko ko aywa maukanga o bara fana do abora makumi konnala limana ako Jeremy na dika ke sisan islamia togola benekaw fei ako ni islamé ton kelen fana gela chama me ka to chiembe no e bamanchi mawye kuma kelen be sena ale Imam Mahmoud Dicko ko kale labena o barawla ayo baraw chamanke islamia togola wala sa jamana absega lafiya chogomina limana o de kuna fonya ni fana soro le soir de Bamako kono kuna fonlaba soir de Bamako yana ngabwa kono limana o ye ka fo jekulu bado be ni bamanchi jekulu do kwa mako jenim limana o jenim ale bamanchi jekulu mini aywa yad agalika bolo fara do redu jenim min fleni limana ko ni wati na ukema kata daga sigi minye jamana ale fando no ye dire cercle ko tambe daga sigi o ma ko folo ndala misalila sibiri temenina ajala ka fo jenim ko ye jere do keni dugutigu ye no ye dire adugu misali fenfe be o dugutigu ko wele ko sigi e bana bamanci ni mawbe sega sigi chugodi ka fo kube kuma konga nunga kuma nyonya uni dugutigu che la ni fuita la fuka uka daga sigi anuka sharia ko sigi dire ale dugudala la ni munye kasega ko mamunu be nolu be demeke nangu mako humanitaire limana ni ayo sigdala mamunu be ni desele do baloko ni jiko ni furako na nyona wala yoro iba soro banmange tondo de be olu de bita wulika joke kata deme takanyeshi sigdala mauma ko jenim ka kele kumbere jile fleni ko wulika jode ka duguti wele ukana son fiu ni mamunu be nu bita demeke ni dugu nuna ku kana son ka dugu konnala ambola watimna limana o ya soro
jɛkuluba dɔ fana bɛ yen n'u kama état islamique au grand sahara yɔrɔ olu ni génie min fana olu fana bɛn tile tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ olu fana ka kɛlɛ o kɛmɛ sababu ye bi sigidalama caman ka tɔɔrɔ se u ma n'a fɔra k'a fɔ génie ale fana bɛ ka nin ɲɔgɔnna waleya kɛ limanaw sigidalamaw de ta kɛ b'a la kɔlɔlɔ ye u bɛ don da min fɛ u t'a dɔn u bɛ bɔ da min fɛ u t'a dɔn k'a bɛ n'a fɔ a kɛmɛ i n'a fɔ Boko Haram ale bɛ kɛlɛ kɛ cogo min na limanaw ka daga sigi sigidalamaw da la maa tɛ se ka ɲɔn maa tɛ se ka foyi kɛ ko génie fana b'o baara de la bi min ye dugu min bɛ yen n'u kama ko dire ale kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔna la o mana bɔ yen an bɛ don Nouvelle Horizon kɔnɔ Nouvelle Horizon kumana a y'a jira k'a fɔ jɛrɛ dɔ bɛ yen n'u kama ko sommet min ye farafinna tilebiyanfan CEDEAO jamanaw de ko don jamanaw k'olu bɛ fɛ ka taa jɛrɛ kɛ New York ale kɔnɔna la septembre kalo yɛrɛ o ban waati ko Mali kunkanko kuma ani Guinée Conakry o kunkanko kuma o de bɛ tabali ka yen nɔ nka nin jɛrɛ in jamanaw a bɛ kɛ min bɛ tali kɛ diɲɛ kɛlɛ tɔnba n'o ye Nations Unies ye ale ka assemblée générale ta ko 77 ani wula o min fana kan ka kɛ ko yanni a bɛna kɛ o de kɛrɛfɛ yɔrɔ jamanakuntigi ninnu o bɛɛ kan ka ye o jɛrɛ in fana de kɛnɛ kan o la sa a jɛrɛla k'a fɔ ko min ye CEDEAO n'o ye communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest a jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni u kan u ka jamanaw ka taa New York ko de taa u ka nin jɛrɛ in kɛ ko kunnafoni fɔlɔ minnu bɔra ni maa bɛ se ka kala turu o kan o de ye k'a fɔ jamanaw Mali ani Guinée Conakry o kuma de bɛna taa fɔ nka Burkina Faso yɔrɔ ayiwa nin jamana saba in Mali Burkina Faso ani ayiwa jamana min bɛ yen n'o ye Guinée ninnu de bɛ furanjɛla fanga kɔnɔna la ko nka Burkina ta o tɛna fɔ a la ko kuma bɛna kɛ Mali ni Guinée de kan sabu a jɛla k'a fɔ Mali ni Guinée bi na olu de kɛmɛ ka CEDEAO jamanaw kamana gan an bɛ don min na ko bi u selen ka Mali ni Guinée u don ka da fɛ nka limanaw n'a ma ɲɛ ko CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw u ye nin wulikajɔ sabati k'u bɛ t'u ka jɛrɛ kɛ New York sabu CEDEAO yɛrɛ ɲɛmɔgɔ bɛ maa min bolo bi n'o ye ayiwa Umaru Sisoko Ambalo de y'i kanto k'a fɔ ko ayiwa jɛrɛ in ale bɛ fɛ a ka taa kɛ New York ale kɔnɔna la ka sababu kɛ limanaw ko a na kɛ jatigɛ wale yɛrɛ ma sabu ale Umaru Sisoko Ambalo kɔsɔ in na min ye coup d'état ye n'o ye fanga dafiri ye o ye a jɛ a na kɛ o sirayaw de don wa walima min kɔni don maa t'a dɔn nka hali n'a kɛra ten dɔ jateminɛlikɛla caman y'a jira k'a fɔ ko CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw tɛ se ka u yɛrɛ kunkanko kuma u kungo k'o ta ka taa n'o ye New York ka taa fɔ k'u bɛ taa o jɛrɛ kɛ yen nɔ n'a ma se ka kɛ min ye Umaru Sisoko ale ka jamana kɔnɔna la n'o ye Guinée Bissau ye farafinna jamana wɛrɛ bɛ yen n'o ye CEDEAO jamanaw ye u bɛ se ka taa kɛ yen nɔ n'u y'u pan o jamanaw kunna jamanaw ka taa nin jɛrɛ in k'a fɔ k'u bɛ taa kɛ ayiwa New York jamanaw maa caman kɔni ye jalaki bɛ CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw kan an bɛ don min na ko bi min ye nin waleya in ye limanaw Umaru Sisoko Ambalo a na kɛ yɛrɛ ale de ye ko in laɲini sabu a ko diɲɛ kɛlɛ tɔnba ka jɛrɛ min n'a bɛna kɛ n'u bɛna ye o ko kɛnɛ kan u ka to o kɛnɛ kan u k'u ka jɛrɛ kɛ siɲɛ kelen nka limanaw a ko kɔni a kuma cayalen don bi kosɛbɛ farafinna jamana caman kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali la yan nɔ jateminɛlikɛla caman bɛ ka jira k'a fɔ ko nin ko min kɛlen nin ye ko CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ko u ye farafinna jamanaw u y'u danbe bɔ u la n'a ma ɲɛ ko i yɛrɛ kungo n'i y'o ta ka taa n'o ye diɲɛ fan wɛrɛ fɛ yɔrɔ kuma kɔni t'o la bilen Mahamadou Touré ale de ye fasiri kɛ Nouvelle Horizon kɔnɔna la o mana bɔ yen min bɛ tali kɛ mouvement dɔ bɛ yen u k'a ma ko ATEM mouvement ATEM ko ale ko wale jugu dɔ kɛra ka ɲɛsin Tomiya ale dugu ma a ma diya u ye fiyewu o de la préfet min bɛ yen n'o bɛ Tomiya cercle ani Yɔrɔso cercle kunna limanaw ko a ye kangaridakan kɛ kangaridakan min don a ɲɛsinnen don bolimafɛntigiw de ma bolimafɛntigi minnu bɛ yen ni ayiwa u b'u ka ciw kɛ sufɛlanfanw fɛ ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 limanaw u dana mana gosi fo ka taa bila sɔgɔmada joona nɛgɛ kanɲɛ 5 mana tɛmɛ sanga 30 ko maa si yamaruyalen tɛ i ka ye bolimafɛnw kan nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na yɔrɔ kɔsa in na a jirala k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛ yen n'o ye groupe armé terroriste n'u kama ko GATT
limana ale wulikajɔ dɔw kɛ ka ɲɛsin Tomia ale duguma o de la wulikajɔ in a taara ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ n'o ye kɛli tamasɛki maaw ye maa caman kɔni far'u la a wulikajɔ in senfɛ o de la communiqué min n'o kɛra mouvement ATEM maaw fɛ min ye sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 10 san 2022 o ka kuma lasela n'o ye Sidi Angoiba a y'a yira k'a fɔ nin kun tɛ foyi ye fo ka sira da bamaciw ɲɛ walasa u kana se ka walejugu o caya Tomia mara ani Yoroso mara kɔnɔna la a jala k'a fɔ hali n'a sɔrɔla armée force de défense et de sécurité olu bɛ wulikajɔ la yɔrɔ kofɔli in na jamanaw ka bamaci ninnu u ka fɛɛrɛ dɔw bɛ yen ka se ka mugu dɔ dugumakolo jukɔrɔ i b'i to boli la i bɛ yɛlɛ o kan o bɛ kɛ kojugu ye jamanaw o n'a ɲɔgɔnna caman o de la fɔra ko maa si kana bɔ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 fo ka taa bila kanɲɛ 5 tɛmɛnen sanga 30 ni maa min kɔni yɛrɛ o kɔnɔna la jamanaw e bɛ minɛ i n'a fɔ walejugu kɛbaa de o de ye kunnafoni yɛrɛ jamanaw an ye min bɔ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la o mana bɔ yen an bɛ don fasiride sɛbɛn min kɔnɔ an k'a ma ko les échos jamanaw écho kumana écho y'a yira k'a fɔ ko fura ko gɛlɛya de tun bɛ Gawukaw fɛ ani Menaka nka ala ni MINUSMA sababu jamanaw a jala k'a fɔ fura ko gɛlɛya in ayiwa dɔ kɔni taara a la ko MINUSMA ye wulikajɔ dɔw kɛ kɔsa in na fura tɔni kelen ani murumuru 5 limanaw septembre kalo tile 10 tɛmɛnen san 2022 ka se ka o tɔni kelen na kumafɛn ka taa o di Gawukaw ma ani Menakakaw nin dɛmɛ min filɛ nin limanaw ko a kɛra ayiwa Gawukaw yɛrɛ ka laɲini caman de kɔfɛ laɲini minnu bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ waati laban ninnu na min ye fura de kun dɛsɛlen don Gawukaw fɛ yen ko nka limanaw a kɛra lafiya ye dɛ sabu Gawo ani Menaka n'a fɔra k'a fɔ fura tɛ sɔrɔ i mana taa dɔgɔtɔrɔso la a bɛ f'i ɲɛna ayiwa fura kɔni tɛ sɔrɔ ka k'i la kuma de nana Doronto fan bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa MINUSMA ye kuma in mɛn limanaw ale ka sɔrɔ ka wuli k'i jɔ ka min ye fura tɔni kelen a n'a kumafɛn k'o ta limanaw ka taa n'a ye Gawo ani Menaka min ye syndicat des pharmaciens de Gawo Mohamed Diko ale ye foli da nin ko in kan sabu a y'a yira k'a fɔ nin waleya min filɛ nin a sababu yɛrɛ n'i y'a ye fura kun tɛ taa Gawukaw fɛ yen ko Bamako ni Gawo cɛ sira in o sira in kun a bɛ n'a fɔ gɛlɛya de kun b'a kan kosɛbɛ n'a fɔra k'a fɔ gɛlɛya b'a kan limanaw ka fura bɔ Bamako yan nɔ ka taa n'a ye Gawo o de kun gɛlɛyalen don min ye Mohamed Diko tɔgɔ in ye ko MINUSMA kɔni sera ka ayiwa fura ninnu ta pankurun na ka taa n'a ye a kɔni nana a diyara olu ye wa bonyaniw ma kosɛbɛ Mohamed Diko tɔgɔ in a y'i kanto ko kura k'a fɔ nin waleɲuman dɔn ye jamanaw ka ɲɛsin MINUSMA yɛrɛ a baarakɛlaw ma an bɛ don min ko bi min ye MINUSMA ka bureau ɲɛmɔgɔ min bɛ Gawo n'o ye Mohamed El Amin Suef ale ko cargo min n'a ye nin fura ninnu ta ka taa n'a ye ko nin ye a siɲɛ 2nan de ye MINUSMA bɛ nin baara in kɛ sabu siɲɛ fɔlɔ la limanaw furako dɛsɛ kun kɛra nin Gawo kelen in na o kɛra utukalo tile 30 tɛmɛnen san 2022 an b'a kuncɛ ni min ye teliya la limanaw o ye n'i y'an ka sigidaw lajɛ bi limanaw tiɲɛ yɛrɛ la anw hadamadenw an ka waleya an ka lajɛ an ka dɔ bɔ a la walasa an yɛrɛ bɛ se ka lafiya an ka sigidaw la cogo min na ECHO y'a yira k'a fɔ n'a fɔra k'a fɔ bi ko maaw de dɔw bɛ yen nɔ olu ka baara bɛn tɛ foyi ma ka ɲama bɔn ji bolisira la yɔrɔ ji kɔni t'a bolisira bila maa ye a jala k'a fɔ n'i y'an ka kɛrɛnkɛrɛnnenya faaba yɛrɛ n'o ye Bamako ye limanaw n'a fɔra k'a fɔ sanji kɔni mana caya Bamako yan a bɔ kɔlɔlɔ ɲɛ dɛ sabu maa caman bɛ yen i b'a sɔrɔ olu bɛ jɔrɔ san mana caya limanaw ni ji ma don min ka so kɔnɔ i b'a sɔrɔ olu ka so maaw bɛ jɔrɔ a kana na firi o n'a ɲɔgɔnna caman o n'a ɲɔgɔnna gɛlɛyaw limanaw ko nka a gɛlɛya in maa wɛrɛ tɛ dɛ anw yɛrɛ de ka gɛlɛya ɲininiw don sabu n'a fɔra k'a fɔ ji bɛ boli sira minnu kan caniveau n'o ye pongew ye ani jiboli sira minnu bɛ yen n'olu dilen don ji ma ji ka se ka bɔ dugu kɔnɔ ka taa kɛ baji la limanaw an kɛn bɛ ka so jɔ u la an kɛn bɛ ka ɲamaw bɔ a yɔrɔw la
angeme ka yoro ke sigiro yi o ji dun te aka boli sirabla le mana no ji nana ton abi yele mauka abi ke sababu yi ka se ka mo ka sigi gele akosebe o ami domne ko bi misali la ko mi septanu kalo le temps temene so mara jona fe le mana samba do nana ko akira sababu yi jala koro bugu aywa du temps ani kononto nyogona le mana olu bele yele ka so kololo sira uma a jala k'a fɔ ko a sababu wɛrɛ t'a la dɛ ko jiboli sira minnu b'a yɔrɔ kofɔlen ninnu na a jala k'a fɔ ko ɲama de bɔn bɛ a jiboli sira ninnu kɔnɔ ji bi tɛmɛ yɔrɔ min ka taa bila baji la n'a fɔra k'a fɔ o bɛ senna limanaw sigidalamaw kan ka dɔn k'a fɔ sa ni bɛ ɲama bɔn jiboli sira kan a kɔlɔlɔ tɛ se maa wɛrɛ ma a bɛ se e yɛrɛ de ma nka caman bɛ yen olu fana ye jalaki bɛ an ka mɛrilakaw de kan ko n'i y'a ye ko nin bɛ kɛ limanaw ko mɛriw de jantolen tɛ sigida ninnu na sabu n'a fɔra k'a fɔ samiyɛ bɛ se limanaw jiboli sira bɛɛ lajɛlen gerennen don ni ɲama ye ko ɲama tɛ bɔ a kɔnɔna la mɛriw de ka baara ye o ye nka mɛriw sen tɛ ka u kun kɔri ka bɛn ni o ye maa caman fana yira k'a fɔ ko sigidalamaw walima an yɛrɛw de ka waleya jugu ye nin baara ninnu ye ko nka a fanba limanaw mɛriw de ta ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ mɛriw dugu sigidaw de kalifalen don olu la limanaw yanni samiyɛ kun ka bɔ u k'a lajɛ u ka nin baara ninnu kɛ walasa ji ka se ka tɛmɛsira sɔrɔ maaw kana kɔlɔlɔ sɔrɔ u sigiyɔrɔw la limanaw a bɛ dansigi kɛ kunnafoni sɛbɛnw lakali la bi an sera ka min sɔrɔ ka di aw ma ka bɛn ni waati ye an b'aw fo ka aw waleɲuman dɔn n b'a fɔ aw ni ce a ka filɛliko a n'a ka lamɛniko ɲuman na a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ